balma ambe aw fo ka wala ñondo aw munu sogolen be anani sanga ina sherifla jabarani sanfe jamana en kono jamana en ko kan amba fo aw bismillah ko kenu jemu kan ko nana no ye aywa anda me jemu kai bi ambe bamako sangare bulu ani anga belebele do be ñogon bulu no ye bakoroba jabate ma dogolente jamana en kono nana kren kren ala ni mamu ni ibe fifi joli o mana ni yo lame walma ibo o don o bakoroba jabate de do yani anga temeni korofo ya ma fo karamo assalamu alaikum wa alaikum salam inin ñogotuma mba bismillah an jemu kan kene tabarakalla kon bashi tawla alhamdulillah aw bismillah alhamdulillah aw danga sagi alhamdulillah mbe aw fu ka shirfula barakalla befu ka shirfula ñemogo befu ka mali yere befu meme mali kono ani meme mali kokan nga foli ba belajele aw sira yani no aw nato mimma aw soro ala kanu ke ka aw tato soro kira kan ko so sallallahu alaihi wasallam o de nga kuma ko ko o jarani ko so bi yanga jemu kan ko nana anya kanu ka masala min kife ambe fe ka don dame ko nana folo anga makoro u kumbe furu sira tama ke jogo jume wala sa anga se ka don nyedo ala alhamdulillah ni ye korofon nafa ma baye ni ko folo anga makoro kumbi furu sira tama jogo mina e ba do wati ubi fofo nyango ni ko folo ware bonye akuma ere tiban bonga ni ya laje folo ere woro tunti anga furula parce que woro te anga jiri denye woro bora jamana wore kana nga sani woro tungana furu ere tumbike nga furu sira tama baw nyamakala udo furu sira tama baw kunya nyamakala wi bo yani woro ere kana furula bo ni kumita muso furu sira tamana ere ka fe ibita dambe kono ibita mogobaw faranywanka ka yirula nye fenye awfe a jaranye aya fisa ya anye ka di ama furula mogobaw bi kuma nu bena donc uba fiye muso lablare iye donc ni muso lablare ye ta ko kelente de ta ko chamande do parce que muso furu ko suma yana sisa teliara sisa no ta ko nga suma folo o ibi ta ka seki ko chamande ke o ngani muso tun lablara iye ni nana chelaka ube on m'a fait ko bamanan fini parce que sisa uba do o de la no te on m'a fait ko daliba o kononya wolongula mo de tike a kalabeli ka bla flengura kono ka lafa biri adala do ko tere ngamo bi lafa de don ko sebe otumana bitana yi abita di mo baw bi nyogon faranywan kan o de kalalila o ba yira ko muso lablara iye otumna nuyo kala ka ban o ba bla flengura yin kono ka lafa mbiri adala ka dembaw bela korobale wele ka di oma aywa ma bora ademuso nofe anya di chema o fana bi mokoto wele o wati kokode be anveya kokode kumbi chi ka kla muso beni nwanje o den dira chema o kunye folo tai onga ala e woro da woro ye fe mandu mambaye anga folo mo kumi bona e tukono jamana una o wina nae kana di mo baw maya anyimini kaduye woro ye dawla soro fo mo bi afo dugawla ko ala ka woro ka daraja dima ko ngai kisi ala ki kisa ka shi dogoyama mo tumeni fo ndalula o ba fo dugawla bo ala ke ni o furu finini na bi kala nyamakala unana kana fo woro e fe manu mambaye ni mo baw de bi furu fini kala ni furu fini bi kala nu se kura woro de agamina ko sanga ta duma nu ye furu fini kala
u b'o ɲimi k'u nisɔndiya da kun t'a woro la a kɛra woroden 3 ye o a kɛra 4 ye o a kɛra 5 ye o i b'o san ka taa o nana diya mɔgɔw ye kosɛbɛ ni furufini bɛ kala cɛlakaw bɛ woro san ka taa n'a ye n'u ye furufini kala ka ban o tuma u bɛ woro in dilan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fo a nana t'o la ɲamakalaw nana ka n'u kando k'u k'u jija ka woroden dafa 10 na wala ko hɔrɔnmuso ye dafalen de ye donc ko ka woro kɛ woro 10 ye ni hɔrɔnmuso kun bɛ ɲini ni furu fini bɛ siri donc woro 10 in bɛ taa n'u ye fini kala u bɛ woro in ɲimi fo kana fini ko yɛrɛ bɔ kɔfɛ kana kɛ woro ye wala n'i bɛ taa muso ɲini i bɛ woro 10 dafura la ka taa di mɔgɔbaw ma o tuma u bɛ ɲɔgɔn ye o yɛrɛ caman bɛ kɛ woro yɛrɛ ka daraja ni a yɛrɛ ka manja yɛrɛ fɛ i bɛ taa ni woro fɔlɔ min ye u b'a f'i ye k'i ka segin n'i segira tugun n'i taatɔ sera i bɛ woro 10 wɛrɛ san ka taa u b'a fɔ k'i nana ni fɔlɔ min ye ko ɲɛbɛrɛw y'o ɲimi i bɛ na ni 10 min ye u b'o minɛ k'o tilaw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ segin tugun i bɛ taa n'i nana tugun u b'a fɔ ko ko nin sen ta ko ɲinɛw y'a ta o kɔrɔ de b'a bɛɛ la nin bɛɛ la u bɛ sɛgɛsɛgɛli de kɛ parce que e y'olu den lakodɔn sa n'i y'a ye e bɔra olu den nɔfɛ mɔgɔw furu de tun bɛ kɛ danbeko la furu tun tɛ kɛ kunfɛ ten n'i bɛ furu kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ni kabila in ye kabila jumɛn ye du in ye du jumɛn ye taabolo jumɛn m'u fɛ hɔrɔnw do wa ou bien jɔnw do an bɔra den min nɔfɛ a ba bɛ cogo di o yɛrɛ de tun ye kuma koloma yɔrɔ ye parce que denmuso ni karamɔgɔ de y'a ba ye n'i k'i b'o walanwala sisan o ka ca o tuma na o b'a sɔrɔ e ye sɛgɛsɛgɛli k'olu kan bon e fana bɛ na ni woro min ye n'u b'a fɔ k'i ka taa ka segin ka taa ka segin aw ye olu dɔn sa mais olu bɛna aw dɔn cogo di fo olu fana ka enquête de kɛ aw kan n'olu ye enquête kɛ aw kan n'o bɛɛ dafara tuma min na k'a fɔ an fana y'an den di maa minnu ma maa laadiriw don hɔrɔnw don u bɛ maa furu kɛ ɲɔgɔn bɔ u bɛ sɔrɔ k'a fɔ baasi tɛ an ye den labila ye a ye na ni woro ye o tuma na i bɛ tila ka segin tugun a bɛ woro 10 san ka na ni o ye fɔlɔ ninnu u b'o bɛɛ ɲimi o tɛ foyi ye fɔlɔ o kɔni ye ka aw sɛgɛsɛgɛ sisan an b'a fɔ o de ma ko tugosi woro i na o na n'i kɔni bɛna furuko kuma na i bɛna ni woro 10 de ye i na o na hali n'i y'o na ko 100 kɛ i bɛna ni woro 10 ta y'a bɛɛ la fo n'i tɛ n'i da don furuko kuma na n'o tɛ woro 10 i bɛna nka muso yɛrɛ fana labilalen kɔfɛ tugun woro 10 min na o ye sisan labilali woro ye an b'a fɔ o ma sisan ko woro 3 n'i taar'o la o kɔfɛ i bɛna ni woro 20 ye n'i taar'o kɔfɛ o kɔfɛ i bɛna ni woro 30 ye bon waati nana se u b'a fɔ ko woro 10 dɔrɔmɛ 10 woro 20 dɔrɔmɛ 20 woro 30 dɔrɔmɛ 30 mais u kun tɛna ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ kun bɛna a dan na o tuma na ni mɔgɔbaw y'o minɛ k'olu worow ɲimi o tuma na u bɛ sɔrɔ ka furu nafolo fɔ aw ye o furu nafolo yɛrɛ min tun bɛ fɔ aw ye nafolo kun tɛ parce que wari kun tɛ wari kun tɛ a tun bɛ fɔ bagan de la bagan de tun ye furu nafolo ye kurukanfu ka sariya ninnu na waati u ye dan sigi a la k'a kɛ misi 3 ye furu misi ye misi 3 de ye o misi 3 o bɛ taa di buranakaw parce que o waati bagan ka nɔgɔ anw ma ka sago nafolo parce que wari kun tɛ anw fɛ yɛrɛ voilà bagan tun ka nɔgɔ anw ma misi 3 nka bagan tɛ Mali fan bɛɛ fɛ ba bɛ yɔrɔ dɔw la saga bɛ yɔrɔ dɔw la o tuma na ni saga bɛ aw bolo misi 1 o bɛ jate i n'a fɔ saga 4 wala ba 4 wala ba 2 ani saga 2 donc o la n'i y'o jate minɛ furu misi kun ye misi 3 ye cogo min na ni saga b'i bolo furu nafolo bɛɛ ye saga 12 ye wali ba 12 ou bien ba 6 saga 6 o fana ye 12 ye o kuma nin kun ye furu nafolo de ye wari kun tɛ yen an ka maakɔrɔbaw ma sɔn ka nafolo ko bila ɲɛfɛ olu ye danbe ni woro bila ɲɛfɛ furu la o de kosɔn fɔlɔmɔgɔw tun b'a fɔ ko woro 10 de bɛ muso k'i ta ye donc i ye fɔlɔ furu kɛ cogo ya mais Mali fan bɛɛ woro ko tɛ parce que jamana in ye jamana kɔnɔ fɛrɛlenba de fan bɛɛ ni a laada don
woro bɛ anw fɛ yan Manden Segu ka taa bila Bɛlɛdugu yanfan na cogo min na i n'a fɔ Sikaso yanfan fa dɔw ka taa bila o la ten kɔrɔ yanfan fɛ Songo kɔnɔna ninnu na woro bɛ jɔda min na anw fɛ yan Tamaro bi bila o la ye Tamaro o y'olu ka jamana taabolo parce que o fana ka nɔgɔ Tamaro ka nɔgɔ olu ma ka sago woro kan ni sisan tɛ quoi donc fɔlɔ furuw la nin ye a kumaba kelen-kelenw ye ka se k'o fɔ i ye an y'o faamuya an bɛ fɛ ka ɲininkali min da o kan o ye i woro minnu détaillé tan fɔlɔ filanan 20 n'i y'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn woroden 60 ma woro 60 woro 60 in yalima a bɛɛ taali ɲɔgɔn fɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔ nati wa bon a ti kɔlɔlɔ nati a ti foyi kɛ mais anw fɛ fɔlɔ muso furu yɛrɛ de kun ye fɛnba ye parce que muso yɛrɛ kun bonyanen don anw fɛ fɔlɔ fo ka dama tɛmɛ ka muso furu nafolo bɛɛ da ɲɔgɔn fɛ yɔrɔnin kelen k'a fara ɲɔgɔn kan ka taa n'u ye parce que olu bolo o ye dɔgɔyama de ye olu kun ti diɲɛ n'o ye i ka se yira u la olu kun ti diɲɛ n'o ye wari tɛ muso sɔrɔ miliyɔn tɛ muso sɔrɔ nka dɔrɔmɛ fana man nɔgɔn a la danbe ko de don nafolo ko tɛ muso ko ye donc o de la k'a dɔn muso ko in b'i sɛbɛ la n'a t'i sɛbɛ la u kun bɛ segin ye munumunu nin bɛɛ la fo ka n'a bila woro 3 in mina fɔ i ye kuma min na u mana ɲɔgɔn ye u b'a fɔ an k'an den di ninnu ma ninnu ye maa furu ɲɔgɔn bɔ parce que n'i y'a sɔrɔ n'u kun t'u sɛbɛ la ɲamu y'a to yen o bɛɛ sɛgɛsɛgɛliw kun b'a kɔnɔ n'i y'o jate minɛ sisan anw bɛ se k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taga n'a ye fɛn t'a la nka a tiɲɛni ka bon bonya t'a kɔnɔ voilà o de n'an y'o faamuya ni min filɛ nin ye furusira taama a mɔgɔ de bɛ i yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma daminɛ kɔnɔna na k'a fɔ ko jeliw ka baara de don yalima a tigi la mɔgɔ yɛrɛ a kana ka jɔyɔrɔ jumɛn ta furu ɲɔgɔn filaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye kabila fila walima du fila ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ye n y'a f'i ye n ko furu sira taama kun ye ɲamakalaw ta ye ɲamakalaw ye dilannikɛlaw de ye anw wolola o la an mɔn'o la an bɛ se o kɛcogo la a taama fana t'an degun an b'a taama kɛ i bɛ taa sɔrɔ sisan e ye hɔrɔn ye nin ye hɔrɔn ye a bɛ ne wele ka ne bila Bakɔrɔba Jabatɛ n b'a fɛ i ka karisa den ɲini ye bon don dɔ la ne bɛ taa mɔgɔ don dɔ la maaw man kɛn u man kɛn quoi donc ne bɛ taa don dɔ la kuma dɔw bɛ sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ kuma ɲumanw ye bon ne de bɛ se k'a dɔn k'a fɔ karisa ye nin min fɔ nin ye tiɲɛni kuma ye nka a m'a dabɔ tiɲɛni kama donc ne de bɛ taa e furuɲɔgɔnw na ka taa fɔ ko ɲuman ye k'a yɛlɛma k'a fɔ ko ɲuman o kɔrɔ maa min bɛ furu sira taama kɛ a man kan ka kuma bɛɛ fɔ a man kan ka kuma bɛɛ fɔ kuma dɔw bɛ yen nɔ cɛlakaw b'o fɔ n'i taara o fɔ musolakaw fɛ dɔrɔn furu bɛ dabila kuma dɔw fana bɛ yen musolakaw b'o fɔ n'i taara o fɔ cɛlakaw fɛ furu bɛ dabila sisan furu yɛrɛ tɛ jango sisan furu yɛrɛ tɛ maaw sɛbɛ la yɛrɛ donc kuma dɔw bɛ yen nɔ n'i faratira o kuma fɔli la dɔrɔn i bɛ furu tiɲɛ donc an ka maakɔrɔbaw tun b'a fɔ an ye hali ni muso donna ko ni furu kunkolo y'a dimi ko furu boloma de bɛ sɛri d'a ma donc o kɔrɔ ye k'a fɔ ko hali bi i ye muso min furu sira taama n'a donna i ma tila fɔlɔ dɛ e kɔni bɛ yen nɔ ɲani na fo ka taa diɲɛ kɛ min i yɛrɛ kun bɛ u ka bolo kan toujours n'a bilenna dɔrɔn e de bɛ wele n'a bilenna dɔrɔn ni ko ye cɛ tɔɔrɔ a bɛ e de wele e de bɛ se k'a fɔ k'a ɲa u ni ɲɔgɔn cɛ k'u lasabali ni ko kɛra muso la muso de bɛ se ka e wele taa e fɛ ka taa ɲɛfɔ e ye e de bɛ se ka cɛ sɔn hakili la ka a n'a muso bɛɛ nka ni i ye hɔrɔn dɔw ta k'a bila furusira taama na o b'a kɛ dɔrɔn a banna n'a banna o y'o tununnen y'a ko la a foyi tɛ se o ma bilen a ɲana a ma ɲa o ka mago t'a la n'an y'o yɔrɔnin faamuya yalima ne ye dutigi ye sisan dɔ ka bɛna bɔ n den nɔfɛ a tigi ka kɛ hɔrɔn ye yalima ni ne ko ko ayiwa n b'o ko lasegin n y'a kanu jɛli ka n'a la walima ka kɛ ɲamakɛla ye yalima baasi b'o la baasi t'a la ne yɛrɛ y'o ɲɔgɔnna dɔw kɛ dɔ delila ka bɔ a yɛrɛ dɔgɔkɛ don mais fafiladenw don bon diinɛ mɔgɔ don parce que alimami don a taara
ka taa cɛkɔrɔba dɔ denmuso ɲini a dɔgɔkɛ ye bon cɛkɔrɔba in ye maraka ye a yɛrɛ kalannen don français la a kalannen don arabu la a tun sigilen bɛ France yɛrɛ a ye min kɛ France a ka ca ni san 30 ni kɔ ye ale nana a y'a ɲininka ko e jamu a y'a jamu fɔ o y'a sɔrɔ muso cɛ fana nanen dɔnɔ ka n'a fo a y'o fana ɲininka o y'o jamu kelen ye fɔ bon nin y'a jamu fɔ cogo min a ko e mun ye muso cɛ ye a ko n dɔgɔnin don k'i dɔgɔnin don ko ɔhɔ ko taa ɲamakala ɲini o ka don ani ɲɔgɔn cɛ cɛ ko ayi ko karamɔgɔkɛ ko min bɛ fɔ e ye kira yɛrɛ ye k'a bɛ kira ka fɛn wala ko non an bɛ kira ka bolo kan kira ka sunan an bɛ b'o kan mais an ka danbew fana bɛ yen n'i ma taa ɲamakala ɲini ka na don dɔ ne bɛna kuma dɔ f'i ye yan a t'i diya ye yan mɔgɔw b'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ parce que e ye hɔrɔn ye e tɛ nin kama da ne ye ne fana ye hɔrɔn ye ne tɛ n kama da e ye donc min bɛ se ka nin ko fɔ ne diminen ko dɔ la k'an dusu fɔ k'a barana k'a suma k'a sɔrɔ e t'a kalama o ye ɲamakala de ye e fana diminen e bɛ se ka kuma dɔ fɔ sisan ɲamakala de bɛ se ka e sɔn hakili la mais n'an fila ko k'an b'an sigi k'an bɛ kuma fɔ don dɔ an bɛ siɲɛ ta dɛ ko taa ɲamakala ɲini ka na cɛlaka ninnu ka sɔrɔ ka dɔ ye ne ko f'u ye u taara ne ɲini ka na ne ye furu in kɛ fo ka taa ban daruna ma bɔ a la an y'a kɛ hɛrɛ kɔnɔ bakɔrɔba ni an y'a jateminɛ fɔlɔ i ye kumana o kan an ka maakɔrɔw ka furusira taamaw an'u ka furu don cogo n'u ka furu nafolo minɛ cogo a bɛɛ ye fɛn ye min ni bonya b'a la karama b'a la an bɛna bi la yalima danfara jumɛn bɛ bi furu kɛcogoya la ani kunun furu cogoya la danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔkɛ o ka ca a ka ca furu danbe yɛrɛ banna pewu furu danbe banna pewu parce que fɔlɔ muso yɛrɛ tun tɛ a yɛrɛ di cɛ ma cɛ yɛrɛ tun tɛ muso furu a yɛrɛ ye bon bi ta kɛra e yaalatɔ ni muso min ye ɲɔgɔn bɛɛ bɔlɔnkun na ou bien muso fana yaalatɔ ni e mana ɲɔgɔn bɛɛ bɔlɔnkun na a bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka na n'a ye ka na yira a faw la k'a fɔ ne bɛ nin fɛ fan fila fɛ donc o ye furu kɛlen ye faɲafan tɛ musoyanfan dɔn musoyanfan fana tɛ cɛyanfan dɔn aw kɔni b'a fɔ dɔrɔn denmisɛnninw ko k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ mais mɔgɔ sugu minnu y'a kelen kelen si a si tɛ ɲɔgɔn dɔn a tɛ ɲɔgɔn dɔn donc o furu bɛ kɛ o cogo la muso bɛ don dɔrɔn ala k'an kisi bi e ka taa tribunal la i b'a sɔrɔ furu dɔ donna bi a mɛnnen b'a ye kalo 3 kalo 4 ye u b'a fɔ ko an bɔra a la bon fɔlɔ o kun tɛ yen parce que munna o tun tɛ yen muso yɛrɛ tun t'i ɲininka i bɛ jɔn fɛ o muso t'i ɲininka o muso t'i ɲininka cɛ t'i ɲininka parce que min ka ɲi e ma e t'o dɔn mais e bangebaaw de b'o dɔn parce que mɔgɔw b'a fɔ ko sɛba tɛ fɛnjugu yɛgɛyɛgɛ ka bila a den kɔrɔ mais e ye denmisɛnnin de ye denmisɛnnin b'a ɲa cogo dɔn wa est-ce que denmisɛnnin min ka ɲi denmisɛnnin ma a b'o dɔn wa mais ni e y'a bila ko min ka di ye to o ɲini ka na a bɛ taa dɔ ɲini ka na dɔrɔn sini o bɛ nege bɔ a la a b'a fɔ k'a t'o fɛ bilen min filɛ nin ye yalima o ye denw de nɔ ye wa o ye masaw de nɔ ye o ye jamana yɛrɛ de nɔ ye o ye jamana yɛrɛ de nɔ ye parce que o ye jamana nɔ ye cogo di an bɛ ka an yɛrɛ danbew bila ka taa an balan danbe wɛrɛw la n b'o fɔ min na sabula tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ ni i yɛrɛ kun wulila ka taa muso nɔfɛ k'a f'i fa ye k'a fɔ ko n bɛ fɛ ka karimasina den furu a b'a f'i ye k'a fɔ ko est ce que i t'a ɲini aw ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn dɔn est ce que o de fana ma na ni nin sira in ye k'a dɔn bon o bɛɛ ye jamana ye min bila sen kan parce que yanni maa min ka jigi i bi yɔrɔ na i talo la yɔrɔ min i bi jigi yen na parce que kabi yɛrɛ taw kɛra ka tila ka na an bila fɛn dɔ kɔnɔ ko démocratie donc ko min ka di min ye k'o ka d'o ma o de ye ko bɛɛ tiɲɛ parce que min ka di ja tɛ furu la o furu ja ye tile kelen ou bien kalo damadɔ ye furu yɛrɛ ja y'o ye quoi a ɲagaɲaga da y'o ye parce que fɔlɔ mɔgɔw olu bi ko dɔn nafolo ko yɛrɛ kun t'olu kun na furu ye danaya de i ka di danaya mɔgɔ ma i y'a faamu i ka di mɔgɔ ɲɛnama ma mɔgɔ min bɛ malo
n'a bɛ sa mɛ i ka di o ma i y'a faamu n'i dira o ma muso fana bɛ ten muso fana ka kɛ laadiri ye a ka kɛ laadiriden ye i y'a faamu ni aw ye ɲɔgɔn na ni bangebaaw ye aw di ɲɔgɔn ma sisan o furu a m'a fɔ k'a tɛ sa mɛ ala ta k'o sa man di dɛ ni o tɛmɛna ka bɔ yen bi sisan fɛn o fɛn n'a tiɲɛna hali sisan a bɛ fɔ ko ka fɛɛrɛ ɲini a la n'an ye e ɲininka nin ko min filɛ nin ye n'a filɛ nin mina min kɔnɔna na an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw de ta walasa an ka se ka segin kɔrɔlen kɔnɔna na furu ka kɛ furu basigilenw ye musow ɲini cogo ka ɲɛ an ka segin kɔrɔlen o fɛɛrɛw bɛ kɛ cogo di bon fɛɛrɛ min kɔni b'o la e yɛrɛ y'o kuma fɔ ka ban adamaden n'i ban n'i yɛrɛ la kodɔnnaw ko ten ko n'i ye bugu dɔ ncɔn ta k'a sigi bugu wɛrɛ kunna n'a ma bonya ma a bɛ dɔgɔya ma anw y'an ka jamana ncɔn ta k'a sigi jamana wɛrɛ kunna parce que fɛn fila de bɛ ka anw dun ka na tubabuya bɛ k'an du fankelen fɛ ka na arabuya bɛ k'an du fankelen fɛ ka na bon anw ye diinɛ ta ka diinɛ ni arabuya don ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ fɛn kelenw tɛ diinɛ ni arabuya tɛ kelen ye hali bi arabu u ka taabolo kɔrɔw b'u bolo a b'u bolo a ma bila i y'a faamu mais anw de y'an ta fili ka tugu fu de nɔfɛ bon tubabuya kɔni i b'a dɔn o yɛrɛ kɔni tɛ o e yɛrɛ bɛ taa furuko la du dɔw kɔnɔ olu tɛ foyi kalama furuko la olu yɛrɛ bɛ tila k'a fɔ wa jeliba bɔ e kɔni nana bon o kɔni ye ne bila nin na mais ne tɛ foyi dɔn nin na alors n'a kan ka kɛ cogo min na e b'o fɔ e ka ɲɛfɔ an ye alors que jamana in den bɛɛ kana ka nin dɔn bɛɛ ka kan ka nin dɔn bɛɛ kan ka nin dɔn donc ni olu de toyira i y'a faamu bon hali n'i ye anw ka furu lajɛ anw ka furu a bɛ don ni anw ka danbe de ye hali bi o bɛ yen dɔɔnin mais est ce que ni anw ka furu bɛ sa est ce que a bɛ sa n'anw ka danbe ye yan nka bɛ sa ni tubabu ka sariya de est ce que olu bɛ ɲɔgɔn ta cogo di parce que an yɛrɛ ka mɔgɔ minnu bɛ furu sa u tɛ furu don cogo dɔn u ma wele a kɛnɛ kan u t'a dɔn min b'a la mais olu b'a sa minnu y'a don hali mun y'a siri miiri la olu tɛ ladɔnniya na bon minnu y'a siri misiri la u tɛ ladɔnniya na u tɛ bɔ a kalama ɲamakala minnu fana y'a furu sira taama sara tɛ k'olu la i b'a dɔn furu man kan ka sigi fo ka ɲamakala k'a ka wulikajɔ kɛ fo k'a ban pewu a man kan ka sa fo ɲamakala k'a ka wulikajɔ kɛ ka seko bɛɛ kɛ alimamiw fana k'u seko bɛɛ kɛ mun ye furu seerew ye olu fana k'u seko bɛɛ kɛ mais sisan o tɛ yen. O tɛ yen. N'an bɛn ma kɛ dɔrɔn ni papier de mariage bɛ a bɛ taa tribunal la. A bɛ taa tribunal la donc o ye ko donna hukumu min kɔnɔ ye parce que anw ka ko ni mana wuli dɔrɔn ko tribunal la mais hali bi juge dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ ko dɔn i mana t'olu fɛ cogo o cogo olu b'a fɔ a ye taa fɔlɔ a ka bɛn a la a ye taa fɔ an ka danbema yɔrɔ n'o ye an ka dugutigi bulon ye o le an ka mɔgɔbaw fɛ i k'olu sigi wala an ka ɲamakalaw fɛ n'olu dɛsɛn'a na n'a sera anw ma yan donc anw b'a kan sago ye dɛ parce que anw ta ye tubabu ka sariya de fɛn dɔw de sɛbɛnnen bɛ livre la n'a bɛ fɔ olu ma ko sariyaw o tɛ anw yɛrɛ ka fɛn anw t'olu si dɔn bon olu bɛ ta de ko article nin ko ta ko donc ko furu kan ka sa wa o y'a salen han olu y'a salen olu ka foyi t'a la donc anw ka mɔgɔbaw ye fɛn minnu dilan k'a di anw ma ni anw de m'an hakili to o la foyi tɛ se ka ɲɛ anw fɛ yan fo an ka segin an ka danbe kɔrɔ de kɔnɔ k'a dɔn furu yɛrɛ ye min ye k'a dɔn a bɛ don mɔgɔ fila min ni ɲɔgɔn cɛ m'a fɔ ka muso ɲininka furu la a man ɲi dɛ wali ka cɛ ɲininka furu la a man ɲi dɛ mais bangebaaw ka jɔyɔrɔba y'a la parce que hali ni ne yɛrɛ ye furu kɛ ni muso tagara cɛla la don min na ni ne bɛ taa muso bila n bɛ kuma dɔ fɔ den masaw ye k'a gɛlɛya o ye mun ye n b'a f'u ɲɛna bon fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw de tun bɛ furu kɛ n'i y'a mɛn n b'i furu sa i ye min furu don n'o tɛ i fa ye min furu k'a d'i ma hali n'i b'o sa cogo b'o la mais i yɛrɛ nana ni min ye ko ne bɛ nin fɛ hali faw ko non ko an t'a fɛ i ka di nin ma ne de bɛ nin fɛ dɛ wa ne bɛ di nin ma n'a gɔnna faw b'a fɔ k'an y'a f'u ye o muso bɛɛ tɛ cɛ bɛɛ de ko an y'a f'u ye o a yɛrɛ kungo y'a kungo ye n'a bɛ ɲɛ cogo min na a y'a kɛ tan donc bangebaaw ka ko t'a la mais ni n'a sɔrɔ bangebaaw da b'a la ni olu de y'a don n'a tiɲɛna olu ka tiɲɛni don n delila ka n ka o émission dɔ tɛmɛna a ka yɔrɔ la ye
k'a fɔ furu kun bɛ siri an fɛ Mali la yan k'a sɔrɔ silamɛ furusiri tɛ miiri furusiri tɛ sali gwɛlɛya min kun b'a la fana n kumana kan donc furu sali mais e ma a mɛn ko k'a sa wa bon furu ye fɛn nɛɛma de ye a bɛ taama ni tɛ fɛn o fɛn na a tɛ fɔ k'o bɛ sa i b'a sɔrɔ ni de bɛ furu la a bɛ fɔ ko maanifin bɛ sa cogo min na furu fana bɛ sa ten donc furu tɛ manamana ko ye adamaden sali ka gɛlɛ mɔgɔw ma cogo min na furu fana sali kan ka gɛlɛya mɔgɔw ma o cogo de la cogoya kelen na an karamɔgɔ an ka waati ale bɛ ka tengu an bɛ fɛ kɔrɔfɔ teliya la kumakuncɛ kuma jumɛn b'e bolo nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔ ayiwa tabarikala kumakuncɛ kuma min bɛ ne bolo an kumana furu de kan hali bi an ka hakili to furu kɛcogo la n'an y'an hakili to furu kɛcogo la a furu sali tɛ manamana ko ye dɛ maakɔrɔbaw ka denmisɛnninw dɛmɛ furu la u ka denmisɛnninw dɛmɛ furu la n y'a fɔ cogo min na denmisɛnnin tɛ fɛn dɔn denmisɛnnin tɛ foyi dɔn sisan yɛrɛ a bɛ an ka mɔgɔw denmisɛnninw ɲɛna bon téléphone filɛ nin ye sisan i b'a san k'a di a bɛna fɔ e ba ne bɛ nin fɛ wala nin mobili ou bien nin moto ne bɛ nin fɛ i ma n'o san ka d'a ma dɔrɔn n'a bɔra n'o ye kalo kelen kalo saba a b'a fɔ ba ne tɛ nin fɛ kura wɛrɛ bɛ yen nɔ o bɔlen don o de ka di ne ye ne b'o de fɛ bon a bɛ sisan denmisɛnninw ɲɛna k'a fɔ furu ye o ye furu tɛ o ye furu tɛ diyaɲɛ ko ye diyaɲɛ ko tɛ furu ye furu ye de kumakan layidu i sɔn i ye min fɔ k'a fɔ ne da bɛ nin de fɛ i bɛ sa o kɔfɛ n'i bɔra o kɔfɛ i ye balima bɛɛ malo cɛ bɛɛ tɛ muso bɛɛ tɛ a da kana bɔ a si la o de ye hɔrɔnya ye o kɔrɔ min bɛ fɔ bɛɛ k'i diɲɛmɔgɔ furu bɛɛ k'i jarabi furu olu bɛɛ ye kuma wɛrɛw de ye olu bɛɛ ye jarabi ko kɔni y'ala muso yɛrɛ bɛ don i ka so y'a faamu a da ye kalo dama dɔ ye ou bien a bɛ kalo kelen yɛrɛ k'a taa fili ɲɔgɔn na yɛrɛ a bɛ tile 15 yɛrɛ k'a taa fili ɲɔgɔn na donc o ye diyagoya a mana ɲɔgɔn dɛgɛ minɛ cogo o cogo ka taa yira bangebaaw la ko ne bɛ nin fɛ ni a furula ka don so kelen kɔnɔ a bɛ kɛ ja ni kuya ye ja ni kuya donc an b'a fɔ o de ma ko jagoya mais a bɛ sisan mɔgɔw ɲɛna ko n'a fɔra ko jagoya ko ye de k'i siri ka t'i di cɛ ma forcer la o tɛ dɛ jagoya yɛrɛ de i ni maa min bɛ ɲɔgɔn kan san kalo 12 fo ka taa ala ka wele se dɔ ma a jɛ ye ja ni kuya de ye don dɔw la a ka di don dɔw la a man di ala yɛrɛ ta y'a ka sitanɛ ye waati dɔ la a bɛna don a ni ɲɔgɔn cɛ mais o si t'a to k'i bɛ taa dɛ wala o si t'a to i b'a fɔ ko ne bɛ n muso bila dɛ donc n'i y'a mɛn fɔlɔ mɔgɔw tun b'a fɔ ko furu tɛ dulokiba ye ko n'i sɛgɛnna k'i b'a bɔ k'a bila kɛrɛfɛ donc furu ye an y'a daminɛ wa an b'a la fo ala ka wele ka se dɔ ma o de yɛrɛ ye i b'a mɛn furu yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ de y'a dugawu ye ko furu fo ka taa dɔ sa ni ala sɔnna ma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn sabula an ka sanga talen ale dafara an bɛ dugawu kɛ sigi ni ala sɔnna ma a tɛna dan nin ma an na sigi wɛrɛ kɛ ka kuma fɛn caman wɛrɛ kan sabula an ka jamana in kokɔrɔ minnu b'a kɔnɔ n'u ɲɛnamayara a ka ca ala fɛ kana ni kisibaatɔ kelen-kelen minnu bɛ yen n'u y'a mɛn ka baara kɛ n'a ye jamana in danbe bɛ segin a ma an bɛ foli lasegin aw ma aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an ni waati in na Sirifila Jabaranin sanfɛ an danbe jɛmukan kɛnɛ kɔnɔna na an y'a fɔ aw ye jɛmukan daminɛ k'a fɔ an bɛ Bamakɔ Sangarebugu ani an karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Bakɔrɔba Jabate ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Fifi ka Bakɔrɔba Fifi mana ale de b'o bɔ wa n ko karamɔgɔba fana de don o la an n'a kun bɛ ka kuma min na o de kun ye furusira taama a kun bɛ kɛ cogoya minnu na ani fɔlɔ furu ani bi furu danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ a da sera ka walawalali kɛ nin bɛɛ lajɛlen ma ni ala sɔnna a ma an n'a ka jɛmukan an na sigi wɛrɛw kɛ min b'a to ka kuma ko fɛn wɛrɛw kan jamana in danbe bɛ se ka segin cogoya min na an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen bɛ na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira an na. Amin.